Alhamdulilahi wasalatu wasalam ala alhabibi albashir almustafa. An baden TV Sirifila lajɛbaw Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan, k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn. Sanga ni waati, aw bisimila aw ka jɛmukan mandi kan, n'a bɛ fɔ ale ma ko ladamu kɛnɛ. Nin ye jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen télé Sirifila sanfɛ, ka an karamɔgɔw bisimila, an n'u ka baro kɛ lamɔ kan, sabu n'i ko lamɔ, i ye diɲɛnatigɛ fɛn bɛɛ lajɛlen fɔ. Bi an ka maa welelen, o de ye an karamɔgɔ Madame Sanoko Jamilatu Danbele, n'ale sigiyɔrɔ bɛnnen don Bankɔni farada ma. Wajulikɛlaba don, mɔgɔlakalanna don. An n'ale de bɛna baro kɛ bi. Malimatu, salamu aleykum. Waaleykum salam warahmatulahi taala wabarakatu. Alhamdulilahi rabbil alamin. Malimatu ka foli kɔma seginnen, an n'a bɛna baro kɛ fɛn min kan bi, o ye furu kɔnɔna ye, sabu n'i ko ladamu, i ko furu. Furu ye fɛnba ye diinɛ kɔnɔ, mɔgɔya kɔnɔ. Malimatu, furu yɛrɛ ye mun ye? Alihamdulila, Awusa Jawara, an bɛ Ala fo ka Ala barika da, ka Ala waleɲuman dɔn, k'an labɛn an lajɛjɛla jɛkulu bɛɛ lajɛlen fo waati in na, Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. An ka foli b'u bɛɛ lajɛlen. Awusa Jawara, n'i ye ne ɲininka furu la, Awusa Jawara, i ye ɲininka fɛnba la, sabula furu ale de ka bon. Ala kumana kan, Ala kira kumana ka kisi nɛɛma b'a ye. Usa Jawara, furu ye cɛ ni muso de ka sigi sariya kɔnɔ, sabula n'i ye furu lajɛ, a tɛ bɛn cɛ ni cɛ cɛ, wa a tɛ bɛn muso fana ni a muso ɲɔgɔn cɛ. Donc furu bɛ bɛn muso ni cɛ de cɛ, k'a kɛ sariya kɔnɔ, i n'a fɔ Ala y'a fɔ cogo min, a n'a ka kirama Muhamadu sallallahu alaihi wasallam, ani o fana y'a fɔ cogo min. Usa Jawara, o de ye furu ye. Ala sɔnna ma. Alhamdulillah. Malimatu, i bɔra ka furu jaabi an ye dakurunya kelen. Furu, cɛ ani muso ka sigi. N'i ko sigi, i mago bɛ hakɛ dɔ bɛɛ lajɛlen ye, bɛɛ lajɛlen ka hakɛ. Yali sariya kɔnɔ, o furu min filɛ nin ye, sariya ye hakɛ dɔ di muso ma, a cɛ kan ka min k'a ye wa? Alihamdulillah, Usa Jawara, i y'a fɔ cogo min na, cɛ ni muso ni tuma min na ni furu latigɛra u ni ɲɔgɔn cɛ, hakɛ 10 ɲɔgɔnna bɛ yen, cɛ kan ka hakɛ min kɛ a muso ye. Hakɛ 10. O hakɛ 10, Usa Jawara, an b'a fɛ k'an da don o la. Usa Jawara, o hakɛ fɔlɔ ye jumɛn ye? Cɛ, n'i ye muso ta, ni furu latigɛra aw ni ɲɔgɔn cɛ, Usa Jawara, muso dumuni i kan, o de ye wajibi ye. O ye hakɛ fɔlɔ ye. Usa Jawara, hakɛ filanan ye min ye, i ka siyɔrɔ ɲini k'a di muso ma. O ye muso ka hakɛ filanan ye furu kɔfɛ. Usa Jawara, hakɛ sabanan, o de ye muso fɛrɛbɔli ye, ka fini san k'a don a la. O ye hakɛ sabanan ye, o ye diyagoya cɛ kan. Usa Jawara, muso ka hakɛ naaninan cɛ kan, cɛ kana doni da muso kun. I kana fɛn ta ka taa appliquer muso kan gɛlɛya la, muso tɛ se ka min kɛ, o tɛ bɛn. Usa Jawara, hakɛ duurunan, cɛ kan ka muso ladɔnniya, ka muso lakalan a ka diinɛ koɲɛw la, k'a daminɛ a ka selijiw la ka n'a ka janabakoliw la. A ka kan e min y'a furucɛ ye, i ka olu dɔn, n'a y'a sɔrɔ a bɛ se o la. Ɔ, n'a y'a sɔrɔ a dɔnni t'a la, wajibi don e min y'a furu, o tuma i k'a ladɔnni o la. Usa Jawara, wɔɔrɔnan, cɛ, i kan ka tilen i musow ni ɲɔgɔn cɛ. N'a tɛmɛna kelen kan, i kan ka tilen u ni ɲɔgɔn cɛ, i n'a fɔ sariya y'a fɔ cogo min na. Ala sɔnna ma. I kana dɔ ka diyaɲɛ ta k'o appliquer kɛnɛ kan dɔ in ɲɛna. Usa Jawara, a wolonfilanan, muso ka hakɛ dɔ fana ye a furucɛ kan, ni a banana, cɛ ka muso a ka furakɛ. O ye fana ye wajibi ye furucɛ kan. Usa Jawara, muso ka hakɛ seeginnan fana a furucɛ kan, gundo min bɛ ani muso cɛ, a kana muso ka gundo la ko a kana i sigi a ka barodaw la k'olu kɛ a dala kumaw ye, ka to k'olu lakali a jɔɲɔgɔn ye. Usa Jawara, a hakɛ kɔnɔntɔnnan, muso min bɛ e cɛ in kun, i ka muso in minɛ minɛ cogo la. Minɛcogo min ka ɲi adamadenya minɛcogo la. Ɔ, hakɛ tannan, Usa Jawara, muso min nana e fɛ yen, bon, i b'a sɔrɔ muso in nana ni ladamu dɔ ye min man di e ye. O tuma a bɛ wajibiya e kan, e min y'a furu, o tuma i ka muso in dɛmɛ, o tuma ka a la jogo ɲumanya, ka tila tuguni ka muso in, i k'a lamɛn n'a bɛ kuma minnu f'i ye, i k'a lamɛn. I kana muso in ka kumakan bɛɛ lajɛlen fili. I n'a fɔ dɔw bɛ yen, n'u nana, n'u muso ko k'u bɛ kuma u fɛ, u b'a fɔ ko e ko ne na o na k'e bɛna kuma kura fɔ n ye, ko i mabɔ n na. I kana sɔn ko o kɛ muso la. Muso lamɛn a ka kumakanw na. Mais sariya b'a fɔ, mɔgɔ hakilima min bɛ muso lamɛn, i kana baara kɛ n'a ka kumakan bɛɛ lajɛlen ye, mais a lamɛnni bɛ faamu dɔ di i yɛrɛ ma du kɔnɔ, sabula cɛ tɛ du kɔnɔ mɔgɔ ye. Usa Jawara, n ye hakɛ 10 min fɔ, o hakɛ 10 de dafalen. N'Ala sɔnna ma, an bɛ segin ka na hakɛ in nɔfɛ halisa. N y'a faamu. Seda Malimatu, Madame Sanogo Jamilatu Danbele, i ko muso ka hakɛ a furucɛ kan, hakɛ 10. I sera hakɛ fɔlɔ ma, i ko ka muso la dumuni. Yali dumuni qualité ko don wa, walima muso kɔnɔbara ka se ka fa dumuni na, mɔgɔ bɛ min dun? Usa Jawara, alhamdulillah, i ka ɲininkali in diyara n ye. Cɛ kan ka muso la dumuni a seko damajira de la, sabula cɛ de b'a a ka sɔrɔ hakɛ dɔn. Bon, i kan ka balo di muso ma e yɛrɛ seko damajira la. Mais Usa Jawara, a fana ti bɛn cɛ fana ka wari to a kun, ka wari la tiɲɛ kɛnɛ ma, k'a ban ka dumuni nafama di muso ma ka sɔrɔ a se b'a ye. Sariya fana tɛ sɔn o ma, sabula i b'a ye dɔw bɛ dumuni kɛ kɛnɛ ma, dumuni vitaminimaw ani dumuni ɲɛnɛmaw don kɛnɛ ma, o tuma ka muso to so kɔnɔ ko sabula ko ne ye nasɔngɔ d'a ma. Usa Jawara, o fana tɛ bɛn. O tuma i kan ka dumuni di muso ma i seko damajira la, muso bɛ min labɛn. O tuma ni e yɛrɛ fana nana, e yɛrɛ fana ka dɔ dun o la. Usa Jawara, o de ka ɲi. Seda, i y'a mɛn kuma in fɛnɛ kɔnɔ ko muso fɛrɛbɔli, o y'a ka hakɛ dɔ y'a furucɛ kan. Yali sariya ye dan sigi fɛrɛbɔli in cogo la wa, walima ni muso ko min don min na a finina, o de jagoyalen don cɛ kan a ko k'a furumuso ye wa? Alhamdulilahi rabbil alamin. Ah, Usa Jawara, muso fɔlɔ fɛrɛ bɔli a cɛ kan, Usa Jawara, seko de don. Cɛ kan ka muso fɛrɛ bɔ a seko damajira la, sabula e min ye furucɛ ye, se min bɛ e ye, i kan k'o fini de san k'o di i muso ma, se min b'i ye. N'a y'a sɔrɔ sisan, Usa Jawara, bazin riche de se bɛ e ye k'a san k'a di i muso ma, k'a k'a kala k'a don a kan na, Usa Jawara, o san k'o d'a ma kɛ, o y'a ka hakɛ ye kan. Mais n'a y'a sɔrɔ ko wax de fana sanni se bɛ e ye, komi o prix tɛ kelen ye, Usa Jawara, o fana san, i k'o di muso ma, a k'a kala k'a don a la, sabula muso b'a ka fini de don cɛ ɲɛkɔrɔ. Ɔ, mais ne b'a fɛ i muso k'a pari i ɲɛkɔrɔ. Ɔ, ni se b'i ye, Usa Jawara, fini ɲuman san ka d'a ma kɛ, fini da gɛlɛn san ka d'a ma. N'a se b'i ye. N'a se b'i ye, n'a se b'i ye, a ka hakɛ de don, i b'a san ka d'a ma. N'a se b'i ye. N'a se b'i ye. Ɔ, nka n'a se t'i ye, sariya fana t'a diyagoya, Usa Jawara, k'i ka taa riche san ka sɔrɔ riche se tɛ e ye, sabula riche da ka gɛlɛn. Donc min se bɛ e ye, sariya fana b'a fɔ ko i k'o de san k'o d'a ma. Usa Jawara, sariya fana tɛ sɔn i ka muso to yen ten, e k'a fɔ ko se foyi tɛ yen, k'a daminɛ san daminɛ fo san laban, Usa Jawara, hali gari e t'a tigɛ i muso ye, sariya fana tɛ sɔn o ma. O bɛ kɛ wa? Usa Jawara, dɔw b'o kɛ. Dɔw t'a dɔn ko fini yɛrɛ kan ka san muso ye, Usa Jawara. Furumuso. Furumuso, u t'a dɔn ko fini yɛrɛ kan ka sa ye. Usa Jawara, n'i ye fini ye, muso dɔw bɛ yen, n'i ye fini o fini y'u la, Usa Jawara, i b'a sɔrɔ u yɛrɛ de ka fini sannen donnen don kan na. Mais muso mana fini san a yɛrɛ ye cogo cogo, Usa Jawara, e min ye furucɛ ye, i fana ka kan ka fini san ka di muso ma, hali n'a y'a sɔrɔ fini b'a bolo. I kan ka fɛrɛbɔ dɔ san ka d'a ma, a k'o don a kan na, sabula e de furumuso don. O la, o fana ka di muso ye. Fɛn min ka di muso ye, ni cɛ ye nin kɛ n ye, Usa Jawara, muso tɛ dan sɔrɔ o la. O muso tɛ dan sɔrɔ o de la. Hali cɛ ye fini min san ani muso yɛrɛ ye fini min san, tuma caman i b'a sɔrɔ cɛ ye min san, Usa Jawara, a b'o de don ka caya a kan na, barisa o ka d'a ye ko a cɛ y'o san ka d'a ma. A ka hakɛ dɔ don, n'a se bɛ yen. N'a se bɛ yen. K'a fɛrɛ bɔ. K'a fɛrɛ bɔ. N y'a faamu. N'Ala sɔnna. I ko hakɛ in kɔnɔna la halisa, i ko ka siyɔrɔ di muso ma, o bɛ dépend. So ka k'i yɛrɛ ta ye wa, walima i b'a loyer sara, o fana bɛ ɲɛ a la wa? I ka muso bila so de kɔnɔ, o de y'a ka hakɛ ye. N'Ala sɔnna, alihamudulila. Ustaz Jawara, n b'i jaabi i ka ɲininkali in na. I ka muso bila, i ka siyɔrɔ di muso ma, Ustaz Jawara, a b'i bɛn k'a sɔrɔ so ye i ta ye, a bɛ se ka bɛn fana i bɛ luwase la. Hali n'a sɔrɔ i bɛ luwase la, barisa luwase in, cɛ de bɛna sara. Donc u ka siyɔrɔ di muso ma, Ustaz Jawara, luwase b'a la, a bɛ se ka kɛ i yɛrɛ fana halala so ye. A tɛ bɛn a ka muso bila so kɔnɔ ko muso yɛrɛ b'a so sara. Ustaz, sariya, Ustaz Jawara, tɛ jɛn n'o ye. Sariya tɛ sɔn a ma. Ale ka hakɛ de ye a ka bila so kɔnɔ. Cɛ bɛ min sara, i ta don walima i b'a sara. Walima i b'a sara. N y'o faamu. O ye muso ka hakɛ dɔ ye. N y'a faamu. Malimatu, halisa muso ka hakɛ cɛ kan, i da sera a ma ko n'a sɔrɔla dɔ wɛrɛ b'i kun min t'ale kelen ye, k'i ka ladiriya fila ni ɲɔgɔn cɛ, o b'a yira ko muso bɛ se ka furu fila, saba, naani kɛ. Siga t'a la. Ɔ, i ka ladiriyaw ni ɲɔgɔn cɛ, o mago bɛ mun na? Ustaz Jawara, muso bɛ se ka furu fo ka se naani ma, i n'a fɔ sariya y'a fɔ cogo min. N ko i ka tilen u bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ, i n'a fɔ Ala y'a fɔ cogo min. O tilennenya in ye jumɛn de ye? Ustaz Jawara, o tilennenya in dɔ ye, e k'u u bɛɛ ka diyaɲɛ kɛnɛ, i k'o kɛ kɛnɛ kan, fo muso dɔ kana, fo dɔ kana taa dɔn ko ne de ka di karisa ye. A ka kɛ muso bɛɛ kɔnɔ ko ne de ka d'a ye. Ni min gɛrɛla la, o b'a fɔ ne de ka d'a ye ka tɛmɛ tɔw kan. Ni min gɛrɛla la, o b'a fɔ ne de ka d'a ye ka tɛmɛ tɔw kan. Ka muso bɛɛ kɛ kelen ye kɛnɛ kan. Mais Ustaz, ja min bɛ to dusukun na, o tuma o bɛ to Ala de bolo. N'o tɛ, Ustaz Jawara, a mana kɛ cogo o cogo, hali mɔgɔ ka fini don ta, fini dɔ ka di ye ka tɛmɛ dɔ kan, fini dɔ ka di ye ka tɛmɛ dɔ kan. Nka ni muso ninnu b'i kun, e tilenni u ni ɲɔgɔn cɛ, o tuma diyaɲa, i k'o to kɛnɛ kan, u bɛɛ lajɛlen ka kanu na. O tuma, Ustaz Jawara, n'i bɛ tilali kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ fana, ɔ, i yɛrɛ k'i jija, o tuma tilali a kan ka kɛ cogo min, min tilennen don, Ustaz Jawara, k'i tilen o fana na. A bɛ se hali donfiniw fana ma. I kumakan u fɛ. U kumakan, u kumacogo. I kɛwale ka ɲumanya ta ka se u ma. Ka se u ma. A bɛɛ ka kɛ. A bɛɛ ka kɛ. Damakɛɲɛnen. Damakɛɲɛnen ye. Fo muso ninnu yɛrɛ kana taa dɔn ko a bɛ karisa de fɛ ka tɛmɛ anw kan. Ustaz Jawara, o bɛ musow lafiya sigi la kojugu. O y'u ka hakɛ dɔ ye. O y'u ka hakɛ dɔ ye. Cɛw ka ladiriya u ni ɲɔgɔn cɛ. U ni ɲɔgɔn cɛ. N'u fila b'i kun walima saba b'i kun. N'Ala sɔnna. Seyida. Halisa an bɛ hakɛ in nɔfɛ koyi. Hakɛ ye fɛnba de ye, a kan ka lakɔlɔsi. Siga si t'a la. N'i y'a mɛn ko hakɛ yɔrɔ o yɔrɔ, a bɛ adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ. O don. N'a pɛridila yɔrɔ o yɔrɔ, tɔɲɔli bɛ na, dusukasi bɛ na. O bɛ kɛ. Ala k'an kisi ka bɔ hakɛw pɛridili ma. An baden TV sirifila lajɛbaw, Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan, an y'a fɔ a ye cogo min na, nin ye jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen ye, ladamu kɛnɛ, k'an ka karamɔgɔw bisimila, an n'u ka baro kɛ lamɔ kan. Lamɔ tɛ se ka taa fɔlɔ fiyewu fo furu. An bɛ furu min kɔnɔ, cɛ ni muso ka sigi, an bɛ min kɔnɔ nin walanda in kɔnɔ, o de ye muso ka hakɛ jumɛn bɛ a furucɛ kan min kan ka k'a ye. An n'an ka malimatu don, Madame Sanogo Jamilatu Danbele, min sigiyɔrɔ bɛnnen don Bankɔni farada ma, mɔgɔlakalanna don madrasatu Sadu Ziwaza la Jaginɛbugu la, wajulikɛla don Jamiyatu Ansarudini kɔnɔ. An n'a bɛ ka baro kɛ min kan halisa, o de ye muso ka hakɛ cɛ kan. Malimatu, i bɔra k'a fɔ ko ka muso lamɛn hali ni ma baara kɛ n'a ta bɛɛ lajɛlen ye, o mago bɛ mun de la? Aa, Ustaz Jawara, alhamdulillah. Wa ashiruhunna bil ma'ruf ila akhir al aya. Kuranɛ ye. Ustaz Jawara, ka muso ka a minɛ ka ɲa, k'a jɛɲɔgɔnya ka ɲa, o la hali a bɛ kumakan minnu f'i ye, Ustaz, i ka kumakan ninnu lamɛn ni bonya ye, k'i mada ka kuma ninnu lamɛn. O y'a ka hakɛ de ye. O y'a ka hakɛ. N'a bɛna kuma i fɛ, e yɛrɛ k'a lamɛn, cɛ o. E yɛrɛ k'a lamɛn. Ustaz Jawara, o ka di muso ye ko n cɛ bɛ ka n ka kumaw lamɛn. Nka Ustaz Jawara, i ka muso lamɛn, nka i ka baara kɛ ni ko dɔ ye, sabula e ye dutigi de ye. Nka ɲankuma, ni i fana ma sɔn ka muso ka foyi lamɛn, i ko a kana foyi f'i ye, a fana ma sɔn ka kuma foyi f'i ye, bon, ale de bɛ tile du kɔnɔ, ale de ni mɔgɔw bɛ tile, ale ni denmisɛnninw bɛ tile. Bon, an b'a dɔn dutigiw mana bɔ sɔgɔma, Ustaz Jawara, u segin waati ye fo su min wulada ye, a caman. Bon, U tɛ bɛrɛ kalama du kɔnɔna na. Bon, ɲɔ tuma n'i ma muso lamɛn tuma caman, i b'a ye tuma dɔ la, i bɛ na, i bɛ don fili dɔ kɔnɔ i ka du kɔnɔ, sabula e de ko k'a kana fɛn f'i ye. Ala k'an kisi o ma. Lamɛnli. Mais n'i y'a lamɛn, o tuma i kan ka baara kɛ cogo min, e ye dutigi de ye, o tuma i yɛrɛ de b'i ka fɛɛrɛw tigɛ sisan, e kan ka waleya min kɛ. A ka k'a lamɛn, o y'a ka hakɛ dɔ O ye. y'a ka hakɛ dɔ ye. O kan ka kɔlɔsi. O kan ka kɔlɔsi. Seda, an bɛ hakɛ in nɔfɛ halisa koyi. N'Ala sɔnna. I ko i ka hakɛ in na, N'Ala sɔnna. ko muso ka hakɛ 10 a furucɛ kan, i ko a kɔnɔ ko k'a lakalan a ka diinɛ koɲɛw la. Siga t'a la. I da sera a ka seli kiriw, a ka sun kiriw, kalolabɔ ko. Yali cɛ yɛrɛ de kan k'i sigi k'i muso kalan o la wa, walima k'a lase kalanyɔrɔ la de? Alhamdulillah. A Ustaz Jawara, i ka ɲininkali in ka ɲi. Walahunna misila lezi alayhinna bil ma'ruf. O kɔrɔ? Ila akhiri al aya. Ustaz Jawara, muso ninnu bɛ min kɛ cɛw ye bonya na, karama la, nisɔndiya la, a ka kan cɛw fana ko o kɔmasegin muso ninnu ma. M'a faamu. Musow bɛ mun kɛ cɛw ye, Ustaz Jawara, bonya ni karama la, Ustaz Jawara, ani nisɔndiya ani bɛrɛbɛrɛ la, Ustaz Jawara, cɛw fana kan k'o kɔmasegin musow ma, u kan k'o ɲɔgɔnna, o ɲɔgɔnna k'u ye. Allahu akbar. Sabula musow fana mako bɛ o ɲɔgɔn na o furucɛw bolo. N'i muso y'i bonya, N'i muso y'i bonya, i yɛrɛ k'a bonya. I yɛrɛ k'a bonya. N'a y'i lafiya, i yɛrɛ k'a lafiya. N'a y'i lafiya, i yɛrɛ k'a lafiya. A ka hakɛ don. A ka hakɛ don. Allahu akbar. Ustaz Jawara, n'a y'i kanu, Ustaz Jawara, e yɛrɛ fana k'a kanu. Furumuso. Furumuso. Allahu akbar. Bon, a b'o cogo kelen na, i y'a fɔ ko k'a ladɔnniya a ka diinɛ la, Ustaz Jawara, ko hakɛ ta min fɔra ko wajibi de don a furucɛ k'o kɛ. Tuma min na a nana se ma, e y'a sɔmi sɔrɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la, a ka diinɛ ma dafa, wajibi don e kan e k'a dɛmɛ k'a ka diinɛ dafa. Ustaz Jawara, i y'a fɔ cogo min na, o dɔ bɛ se ka kɛ e yɛrɛ k'a lasigi k'a kalan, n'a a y'a sɔrɔ i kalannen don, n'a temps b'i bolo. K'e muso sigi k'a kalan? K'a kalan, ne a temps b'i bolo. Seda. N'i bɛ se k'a kalan. Seda, i ko bawo in kɔnɔ, an ka musow sigi k'u kalan, u ka hakɛ dɔ y'an kan. U ka hakɛ dɔ don. Mais Ustaz Jawara, n ma tila kuma na. N'i tɛ se, o tuma wajibi dɔ i kan i ka mɔgɔ ta o k'a lakalan. O ka nɔgɔn. O tuma i b'o tigi ka hakɛ d'a ma. O ka nɔgɔn. Seda, o ka nɔgɔn. Ni i yɛrɛ an k'a ka sigi kalan. k'an bɛ k'an b'an musow kalan bi. N'Ala sɔnna ma. A ma nɔgɔn dɔɔnin dɛ. Ustaz Jawara, i bɛ mɔgɔ ta min fana b'a a ladɔnniya a ka diinɛ koɲɛw la. O y'a ka hakɛ de O ye. y'a ka hakɛ ye. A kan ka k'a ye. A kan ka k'a ye, a ka hakɛ don furu cɛ kan. Allahu A kan ka k'a ye, sabula mun na, Ustaz Jawara, e de bɛna ɲininka muso in kunko la sini. Donc e tun man kan ka sɔn ka muso in mara ten k'a sɔrɔ i ma a ka diinɛ sɛgɛsɛgɛ. A sigira e kun. N'Ala sɔnna. I kan k'a ka diinɛ sɛgɛsɛgɛ. Inshallah taala. Malimatu. Halisa an bɛ baro in nɔfɛ. Hakɛ don. Maa kan k'i yɛrɛ kɔlɔsi a la. Siga t'a la. Sabu ni ninnu dɔnna furu kɔnɔ, k'a faamu, furu bɛ kɛ sigi duman ye. Siga t'a la. I ko sisan ko muso ka hakɛ dɔ fɛnɛ, Ala m'an kisi, n'a banana, cɛ kan ka furakɛ. Siga t'a la, Ustaz Jawara. O furakɛli mago bɛ jumɛn na? Ah, alhamdulillah. Ah, Ustaz Jawara, ne muso n'a banana, a furakɛli a cɛ kan, o ye wajibi ye ne cɛ seko ye. Furakɛli cogo di? Misali sisan, ni muso dara k'a man kɛnɛ, bon, e bɔra kɛnɛma, i nana sɔrɔ muso fari man d'a la, Ustaz Jawara, wajibi don e kan i ka taa fura ɲini ka na d'a ma. O y'i ka wajibi ye, wa muso fana ka hakɛ don. Bon, Ustaz Jawara, muso yɛrɛ fana mana ye n cɛ taara fura ɲini ka na di yan, ou bien n cɛ ye n ta, taara n'i ye dɔgɔtɔrɔso la, a nana, a taara n'i ye dɔgɔtɔrɔso la, u ka fura kɛ n na, ka tila ka na n'i ye so, Ustaz Jawara, o yɛrɛ min bɛ hami ta ka bɔ muso ka bana la, o ka di muso ye kojugu. I k'a furakɛ. I k'a furakɛ. Ka furakɛlikɛla lase a ma. Ka furakɛlikɛla lase a ma. Walima k'a lase furakɛlikɛyɔrɔ Walima la. K'a lase furakɛlikɛla ma. K'i jɔ ni fura musakaw ye. Fura musakaw ye. O y'a ka hakɛ de ye. O y'a ka hakɛ ye cɛ kan, Ustaz Jawara, o y'a ka hakɛ ye. N y'a faamu, alhamdulilayi. Malimatu, baro in, baro fɛrɛlen don. Siga t'a la. Sabu a mago bɛ min na, Naam. o de ye hakɛ ye. O don. Ala min ye furu da, O don. a ye hakɛ dɔ di cɛ ma ko cɛ k'a k'a muso ye, ka hakɛ dɔ di muso ma, a k'a k'a cɛ ye. Siga t'a la. Ka hakɛ dɔ di, u fila bɛɛ bɛ jɛ o la. E ni ne ka baro bɛ min kan, o de ye cɛ kan ka min k'a muso ye. Cɛ kan ka min k'a muso ye. N'an ye nin bɛɛ lajɛlen lajɛ sisan, Malimatu, hakɛ ta in, ni a waleyara furu kɔnɔ, an bɛ nafa jumɛn sɔrɔ a la an ka furu kɔnɔ? Alhamdulilahi rabbil alamin. Usa Jawara, ni hakɛ ta min fɔlen filɛ, cɛ o cɛ y'a ta k'a waleya i ka du kɔnɔ, Usa Jawara, a tɛ foyi lase i ka du ma ni hɛrɛ ni kunkɔrɔta ni kunnaja tɛ. Allahu akbar. Sabula i kɛlen ka muso ka hakɛ bɛɛ lajɛlen, k'a ka bonya bɛɛ lajɛlen dafa ta, Usa Jawara, hali muso bɛ maloya k'a ɲɛ kɔrɔta k'a b'i lajɛ, k'a bɛ a kumakan kɔrɔta i ka kuma sanfɛ. N'a ka hakɛw bɛɛ n'a dafa. Ka hakɛ bɛɛ dafara, ni muso ka hakɛ bɛɛ dafara wa, Usa Jawara, a bɛ bɛn sabati du kɔnɔ. Usa Jawara, wa a bɛ diinɛ yɛrɛ fana sabati du kɔnɔ. Sabula n'i ye muso ka hakɛ bɛɛ lajɛlen dafa, muso ka kan ka bɔli min kɛ ka tile a kun fɛ, a ti denmisɛnninw kɔlɔsi, Usa Jawara, o bɛ bɔ a la. O hakɛ dafalen, o bɛ bɔ a la. I bɛ i na o na, i bɛna sɔrɔ muso bɛ so kɔnɔ wa. Usa Jawara, i ka fɛn bɛɛ bɛ assurer a ɲɛ ma wa, i denw fana bɛ ladon a ɲɛ ma. Malimatu, e ka nin yɔrɔ in na sisan, musow ko sigi tɛ ma sɔn. A y'a sɔrɔ bɛɛ bɛ nin condition in bɛɛ lajɛlen dafalen don, halisa doni dalen b'u kun ka yaala ka dɔ feere, ko sigi tɛ maa sɔn, ko dɔ kɛ ka ɲi. Alihamdulilayi. E bɛ mun fɔ o musow fana ye minnu ka hakɛ dafalen don? Alihamdulilayi. Usa Jawara, i y'a fɔ cogo min na, bon, muso minnu fana u cɛw y'u ka hakɛ bɛɛ lajɛlen fana dafa, mais hakɛ bɛɛ lajɛlen dafalen kɔfɛ, mais u bɛɛ la u ma se ka to cɛ ka mara kɔnɔ i n'a fɔ cɛ yɛrɛ b'a laɲini cogo min, Usa Jawara, o fana o ti hɛrɛba wuli du kɔnɔ. O ye kɔlɔlɔ ye furu O ye kɔnɔ. Kɔlɔlɔ ye. Sabu o bɛna kɛ cɛ ka dusukasi O bɛ kan. kɛ cɛ ka dusukasi kan. Ɔ, cɛ ka o dusukasi min fana bɛ na, Usa Jawara, o fana ti kɛ ɲuman ye muso kan. Sabula dusukasi, o bɛ min wele, o de ye tiɲɛni. Bon, ni tiɲɛni wolola du kɔnɔ, Usa Jawara, i b'a ye a bɛ sin ka kɛ fiɲɛ ye e ni cɛ cɛ. Bon, i b'a ye e kanu yɛrɛ tɛ cɛ la bilen. O la, o b'a yira cɛ ye ka hakɛ dafa. Cɛ ye ka hakɛ E dafa. ma cɛ ka hakɛ E ma dafa. cɛ ka hakɛ dafa. Hakɛ dafabaliya furu kɔnɔ, Usa kɔlɔlɔ Jawara. jumɛn bɛ a la? Usa Jawara, kɔlɔlɔba de b'a la. Hakɛ dafabaliya. Hakɛ dafabaliya, Usa Jawara, a bɛ se ka kɛ sababu ye ka muso nege bɔ a cɛ la. A bɛ se ka kɛ sababu ye, Ala k'an ni silamɛ bɛɛ kisi, fo ka taa se furu sali ma. Ala k'an kisi a ma. Amin. Hakɛ dafabaliya. Usa Jawara, a bɛ se ka kɛ sababu yɛrɛ ye k'a to cɛ yɛrɛ bɛ e yɛrɛ to yen, a bɛ taa muso wɛrɛ furu. N'i ma cɛ ka hakɛ dafa, a bɛ se ka kɛ sababu ye cɛ yɛrɛ a bɛ se ka teliya muso wɛrɛ furu fɛ ka fara i ka joona, barisa a ɲɛ b'a la tiɲɛ yɛrɛ la, ale mako bɛ min na, ale m'o sɔrɔ. A y'a muso bonya, muso ma se k'a A muso bonya. ma se k'a bonya. A ye muso ka hakɛw dafa, muso ma se k'ale ka hakɛw Muso ma se dafa. k'ale ka hakɛ dafa. Ni hakɛ pɛrida yɔrɔ o yɔrɔ, dusukasi de bɛ yen. Dusukasi de bɛ yen. O kɔlɔlɔ ye k'aw nege bɔ K'aw ɲɔgɔn na. nege bɔ ɲɔgɔn na. N'aw nege bɔra ɲɔgɔn na, a si tɛ se ka ɲɔgɔn sɔn suma bilen. Abada. Ala k'an kisi ka bɔ o ma an Amin, ka furu amin, kɔnɔ. amin, amin. Seyida, komi baara ninnu ye waati la baaraw de ye, Siga si t'a la. nin baro in ye baro fɛrɛlenba ye. N'Ala Ni sɔnna. Ala ye si di, baro tɔ bɛ yen. Siga t'a la. Welekan jumɛn bɛ e yɛrɛ bolo ka se furuɲɔgɔnma fila ma, furu ka kɛ ka se ka sigi la? Alhamdulilahi rabbil alamin. Ah, Usa Jawara, ladilikan min bɛ ne bolo, Usa Jawara, ne bɛ n balimamusow de ladi, ne bɛ furumusow de ladi. Ɔ, u ka sabali, olu ka to furu kɔnɔ, u ka furucɛw sago kɛ. Bon, a ka ca ni u ye furucɛw sago kɛ, Usa Jawara, cɛ b'u ta kɛ. Inshallah. Ɔ, o ladilikan in, u ko o lamɛn, u kana kɛ an ye dɔ ka wajulu lamɛn bi, a diyara ye. N'u y'a mɛn, Usa Jawara, u ka a waleya so kɔnɔ, o de bɛ bɛn sabati, a bɛ kanu sabati, a bɛ furu sabati, Usa Jawara. Wa kunnandiya bɛ banban a yɔrɔ la yɛrɛ. Usa Jawara, n'an ye du kɔnɔnaw ta k'u lajɛ bi, Usa Jawara, tiɲɛli kelen bɛ yɔrɔ caman na. K'an kisi a ma. Mais a kɔlɔlɔ yɛrɛ, mɔgɔw yɛrɛ t'a dɔn. Hakɛw de ma dafa. Hakɛw ma dafa. Ala k'an Wa kisi ni ka bɔ hakɛw ma dafa, Usa Jawara, tɔɲɔli de bi. Ala k'an kisi ka bɔ a ma. Tɔɲɔli dun man ɲi yɔrɔ la. Ni tɔɲɔli bɛ yɔrɔ dɔ, Usa Jawara, kɔlɔlɔ min b'a la, e b'a dɔn wa, kɔlɔlɔ min b'a la, ne yɛrɛ b'a dɔn. Ala k'an kisi ka bɔ a ma. Ya rabi, a ma. Inshallah taala. Ma, an b'a ɲini Ala fɛ, Ala ka hɛrɛw kan ye. Amin. Ya rabi, furu, Ala ka barika don la. Amin. Usa Jawara, nin waati in na, an bɔra ka furu caman de kɛ. A tuma an b'a ɲini Ala fɛ, Ala ka barika don a furu bɛɛ la, sijan ni kɛnɛya ni labanko ɲuman, Ala k'o di furu ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ma. Amin, amin, amin. Ala k'o ka furu tutu ye, ka den barikamaw dun, ka den sabatilenw dun, ka den kɔrɔtɔlenw dun. Ustaz Jawara, an tɛ bɔ kuma na fiyewu, an bɛ kuma lase an ka sababu ɲuman, Cheikh Serif Usmane Madani Hayidara. An bɛ se k'a ka kuma lase, ale min kɛra sababu ɲuman ye ka nin baara in ka anw bolo ta k'a di an ma. An b'a fo k'a barika da, ka waleɲuman dɔn, k'a ɲini Ala fɛ, karamɔgɔ a bɛ fɛn min fɛ, Ala k'o di karamɔgɔ ma. Karamɔgɔ tɛ min fɛ, yarabi, an b'a ɲini Ala fɛ, Ala ka don a n'o cɛ. Sijan ni kɛnɛya ni labanko ɲuman, Ala k'o kalifa n'a, Ala ka hɛrɛ caman k'an na, Ala ka sigida caman yira e ni ne yɛrɛ la. Yarabi, k'an lamɛnni jɛkulu bɛɛ lajɛlen fo nin waati in na. Ala ka i bolo min ka baara la, yarabi, télé Sirifu la, Ala ka jamaw ɲɛ mɛn a la, Ala ka mɔgɔw mɛn k'a lajɛ. Yarabi, a baarakɛlaw, Ala ka sijan ani kɛnɛya ni labanko ɲuman d'u ma, Ala k'u bolo mɛn a ka baara la, Ala k'o kɛ kira n'a so don kan ani karamɔgɔ yɛrɛ barika. Sɔli ala nabi wa salim. Ala ka dugawu bɛɛ lajɛlen minɛ. An baden TV Sirifila lajɛbaw, Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan, an y'a fɔ a ye cogo min na k'a fɔ nin ye jamukan kɛrɛnkɛrɛnnen ye télé Sirifila sanfɛ n'a bɛ fɔ a ma ko ladamu kɛnɛ, k'an ka malimatuw wele, an n'u ka baro kɛ. Baro bɛ fɛn dɔw sɔrɔ, ɲininkali ti o sɔrɔ. An ka bi maa welelen de tun ye Madame Sanogo Jamilatu Danbele, min sigiyɔrɔ bɛnnen don Bankɔni farada ma, mɔgɔlakalanna don madarasaso Saadu Ziwaza la Jaginɛbugu la, wajulikɛlaba don Jamiyatu Ansarudini kɔnɔ. An n'a tun bɛ ka baro kɛ fɛn min kan, o de ye furumuso ka hakɛ a furucɛ kan. Baro in kɛra baro duman ye, waati la kow don. K'aw fo k'aw waleɲuman dɔn aw ka ɲɔgɔndali la. A k'an bɛɛ sigida wɛrɛ. Shukran lakum. Ala ka tanga kɔnɔ.